Ne balimaw bi an sigi kun ye mun ye min ye an ka ministre de défense Sadio Kamara waraba a bɔra ka bula don tubabuw la an bɛ an da don o la k'o walawala n'an bɔra yen nɔ min ye Wagner ɲɛmɔgɔ ye o ko k'a sara kunu ko avion binna n'a ye k'a sara a fasoden jugu dɔw olu bɛ ka nisɔndiya ni Prigozhin ka saya ye o bɛ ka nisɔndiya ni Prigozhin ka saya ye mun na olu bolo ni Wagner ɲɛmɔgɔ sara nin ye Mali salen ye nin ye Mali ta tiɲɛnen ye nin ye Malienw salen ye u bɛ ka nisɔndiya ni o de ye parce que olu tɛ nin fanga in fɛ olu bolo ni Wagner ɲɛmɔgɔ sara dɔrɔn o ye Mali lakana ko donnen galama la nin ye Mali ta tiɲɛnen ye o nisɔndiya kun bɛɛ de filɛ nin ye mais o tɛ min kalama an bɛ n'o don da o tulo kan komi sagaw don fɛnma yɛlɛmaw don u tɛ ko kalama an bɛ n'u hakili dayɛlɛ ne balimaw ni waati man ta an tɛgɛ ma min ye Buba Fane di Buba Sumaworo a yɛrɛ wolofa ye kuma min fɔ a ma an bɛ n'o k'a la o de la ne bɛ k'a fɔ ko c'est que ka Buba Fane jaabi quoi c'est pas la peine mɔgɔ min yɛrɛ fa ko wolokun t'a la ko nafa t'a la yɔrɔ a tɛ tɛmɛ o kan Buba Fane wolofa ko nafa foyi t'a la k'a wolo ma nafa foyi ɲɛ olu ye nin bɛ se ka mun dilan Maliko la pa paga zoli k'i fɔ k'i waleɲuman dɔn Musa Ture n ka foli b'aw bɛɛ lajɛlen Zeska Mete mɔgɔ fɛn fɛn bɛ kɛnɛ kɔnɔ k'aw bɛɛ tu fo an bɛ ɲɔgɔn bolo ne balimaw an ka ministre de défense n'o ye colonel Sadio Kamara a ko fitina min bɛ Mali kɔnɔ ko cɛ nɔ tɛ muso nɔ tɛ tubabuw de nɔ don olu de nana siyako kɛlɛ k'o tasuma don an bolo ye olu de nana karisa i bɛ karisa fa foro la nin ye aw de ka foro ye nin tun y'aw de ka foro ye nin tun y'aw mɔkɛw de ka foro ye i y'a faamuya wala ka taa n yɛrɛ dama bila ɲɔgɔn na quoi Sadio Kamara bɔra k'o communiqué kɛ kunu k'a yira tubabuw la ko fitinɛ min b'an bolo cɛ nɔ tɛ muso nɔ tɛ olu de nɔ don dɔgɔnan ni filaw ka kɛlɛ ko tubabuw de nɔ don ka taa mɔgɔw su k'u bila ɲɔgɔn na nin tun y'aw ka dugukolo de ye ninnu de nana minɛ aw la diyagoya c'est à dire ka mɔgɔw su k'u bila ɲɔgɔn na Sadio Kamara ko tubabuw de nɔ don an bɛ an ka ministre de défense fo ka waleɲuman dɔn hali bi aw bɛ sira min kan aw kana bila dɛ cɛ ka kɛ cɛ ye saya don balo tɛ yen siran na i bɛ sa i ma siran i bɛ sa a ye continuer k'u frapper a ye continuer k'u lebu a ye continuer k'u sugu yira mɔgɔw la a ye continuer o jogo ye min ye k'a fɔ jamana kɔnɔdenw ye walasa an bɛ se ka ɲɔgɔn minɛ cogo min na Sadio Kamara bɔra ka nin discours de kalan ko siyako kɛlɛ min bɛ Mali kɔnɔ ko tubabuw de nana a siyako kɛlɛ wuli an fɛ yen nɔ ka mɔgɔw bila ɲɔgɔn na karisa aw de ka foro tun ye nin ye mais karisalakaw taara bin aw kan k'aw ka foro minɛ aw la aw kana aw ka foro t'o bolo dɛ a ye wuli k'aw ka foro récupérer ka taa mɔgɔw kun kari ɲɔgɔn na walasa olu bɛ se ka fɛrɛ anw ka sanu sonyɛnen ma cogo min na walasa olu bɛ se ka fɛrɛ anw ma cogo min na tubabuw de taara nin fitinɛ in kolokolo i y'a faamuya wala a n'an sera ka nin faamuya an bɛ ɲɔgɔn minɛ parce que anw de ye balimamaw ye an de bɛ furu ɲɔgɔn ma anw de ye fa kelen ba kelenw ye anw de ye maliyɛn kelenw ye n'an sera ka nin faamuya k'a fɔ tubabuw taara fitinɛ min kolokolo i y'a faamuya bala n'an ma ɲɔgɔn minɛ a laban bɛ kɛ an bolo kumasulu ye n'an ye ɲɔgɔn faamuya dɔrɔn an bɛ segin an kɔfɛ i y'a faamuya bala hali n'a y'a sɔrɔ an balima dɔw de taara sigi an ka dugukolo sanfɛ bi la an bɛ jɛ o dugukolo kɔ k'a to an balima bolo yen nɔ n'an ye ɲɔgɔn faamuya dɛ parce que Sadio Kamara bɔra ka min fɔ a kan ka bɛɛ hakili dayɛlɛ a kan k'a to ni maliyɛnw bɛ kɛ ɲɔgɔn fɛ Sadio Kamara ye nin de fɔ a ka discours kɔnɔ i y'a faamuya a tilara k'a fɔ tuguni ko tubabuw tɛ fɛ Afiriki ka avancer de u tɛ fɛ Afiriki ka jɔ u tɛ fɛ an ka segin an ka yɛrɛma hɔrɔnya kɔnɔ u tɛ fɛ an ka segin an danbe kɔnɔ o de la kojugu fɛn fɛn bɛ Afiriki tubabuw de taara o kojugu ninnu kolokolo anw ka jamana kɔnɔ parce que n'anw kɛra fɛn ye olu bɛ sa n'anw kɛra fɛn ye mɔgɔ tɛ se olu ma parce que ala ma foyi de nɔgɔya olu ye sanu t'u ka dugukolo duguma pétrole tɛ yen jama tɛ yen lithium tɛ yen u bɛ baara kɛ ni fɛn fɛn ye a bɛ bɔ Afiriki de téléphone tɛ se ka dilan ni sanu tɛ avion tɛ se ka boli ni sanu tɛ bombe jugu tɛ se ka dilan ni sanu tɛ foyi tɛ se ka kɛ diɲɛ kɔnɔ sanu kɔfɛ o de la u bɛ se k'an ka sanu suɲɛ cogo min na u taara balimaw bila ɲɔgɔn na ka taa sinjiw bila ɲɔgɔn na ka taa kɛ balima fara ye ka taa an ka mɔgɔw lase saya ma k'an yɛrɛ dama kun kari ɲɔgɔn na Sadio Kamara ko waati dɔ sera ten sa an ka hakili dayɛlɛ fitinɛ minnu c'est à dire que hali kɛlɛkun tɛ fɛn minnu ye quoi an bɛ ɲɔgɔn na o de la quoi i bɛ n ka dugukolo la dɛ yan tun ye n fa ka yɔrɔ de ye dɛ e ye fula ye dɛ ne ye dɔgɔna ye
depuis ala ka Mali da dɔgɔna ni fula balima kelen don i y'a faamuya bala sinji kelen don o bɛ furu ɲɔgɔn ma o bɛ ɲɔgɔn sira tagama o bɛ dumuni kɛ minɛn kelen kɔnɔ anw de balima kelen ye mais samarani tugu taara ka taa an kun kari ɲɔgɔn na waati dɔ sera ten sa an ka hakili sɔrɔ an ka segin an kɔfɛ ka ɲɔgɔn minɛ Sadio Kamara ye nin cikan de fɔ an balimaw ye n'ala sɔnna fana an bɛ ɲɔgɔn minɛ bɛn bɛ na lafiya bɛ na Mali bɛ jɔ an sago bɛ sɔrɔ ni ala na kɛra sɔnna an bɛ tɛmɛ ka bɔ yen ne balimaw an bɛ na Wagner ɲɛmɔgɔ depuis bi ma se ne y'a fɔ n ko cɛ in ko a tɛ si sɔrɔ tuguni race balayera du l'homme tranquille depuis Paris mɔgɔ fɔlɔ min y'a fɔ ko min ye Prigozhin ye ko a tɛ mɛn si la tuguni ne de y'a fɔ n ko bilahi n ko Poutine bɛ nin faga parce que irisiw tana ye fɛn min ye ka molobaliya ta ka ɲɛsin yɛrɛ ka jamana ma ka kɛ fasoden jugu ye ka bila i yɛrɛ ka jamana la n ko a tɛ marché irisi kɔnɔ a bɛ se ka marché Afrique de mais irisi kɛcogo t'a la mɔgɔ fɔlɔ min y'a fɔ ne de y'a fɔ n ko Prigozhin ye molobaliya min ta ka ɲɛsin Poutine ma k'a bɛ Poutine bɔ fanga la k'ale bɛ taa coup d'état kɛ Poutine na n ko nin y'a ka ko bannen de n ko a tɛ mɛn si la tuguni bilahi n k'u b'a faga o ye i y'a faamuya b'a la o ye cɛ faga a ka avion bɔra Moscou i y'a faamuya b'a la a ka avion wulila dɔrɔn même pas 10 minutes o y'a lajigin i y'a faamuya b'a la ale kɛra su ye an bɛ waati min na komi bi ale tɛ exiger tuguni a ka saya irisi yɛrɛ y'a confirmer a ka saya i y'a faamuya b'a la Wagner yɛrɛ bɔra ka communiquer kɛ ko cɛ sara de a ka saya mɔgɔ minnu yɛrɛ ye Prigozhin ladon avion kɔnɔ i b'a dɔn ni mɔgɔw bɛ don avion kɔnɔ i y'a faamuya b'a la liste de bɛ mɔgɔw bolo mɔgɔ minnu bɛ t'u jɔ avion da la ka bɛɛ wele tɔgɔ ma kelen kelen i bɛ sɔrɔ ka don avion kɔnɔ olu yɛrɛ y'a confirmer ko min ye Prigozhin ye ko a sara an bɛ dugawu kɛ ala ka hinɛ a la ne y'a fɔ yan k'a tɛ si sɔrɔ k'a fa fo yɛrɛ bolo ka k'i kala ye k'a fa fo ka tila ka bila i yɛrɛ la n ko a bɛ marché Afrique dɛ mais irisi a tɛ marché dɛ fasoden jugu fɛn fɛn mana bɔ olu siya la u b'a faga de fasoden jugu fɛn fɛn mana bɔ olu ka kabila la u b'a faga de nin ye Prigozhin ka ko bannen ye ale bɛ kɛ ka tɔw ladi an bɛ tɛmɛ ka bɔ yen nɔ Prigozhin depuis a ka saya fɔra maliyɛn den dɔw de bɛ nisɔndiya la Mali kɔnɔ maliyɛn den dɔw de bɛ ka lagosi ta ka i y'a faamuya b'a la ka an ka ɲɛmɔgɔw sɛgɛrɛ parce que olu bolo ni Prigozhin sara nin ye Mali salen de ye nin ye Mali lakanako tiɲɛnen ye nin ye i y'a faamuya b'a la nin ye juguw sago sɔrɔlen ye mais o ma faamu o Prigozhin bɛ komi n'i taara furana den kelen kari ka bɔ furana tɔw tu la Prigozhin bɛ ten de irisi kɔnɔ nin tɛ foyi bɔ irisi ka irisiya la wa nin tɛ foyi bɔ Mali ka lakana la i y'a faamuya b'a la k'a fɔ aw ye dɔrɔn lagasa minnu bɛ nisɔndiya la k'a fɔ aw ye depuis ala ka Mali da o ma coopération kɛ o ni comment ça s'appelle Wagner cɛ coopération bɛ o ni Poutine de cɛ Assimi ni Poutine de bɛ kuma su ni tile ani Wagner ɲɛmɔgɔ ma deli ka kuma téléphone na o b'a yira k'a fɔ coopération tɛ Mali ni Wagner cɛ coopération bɛ Mali ni Russie de cɛ wa ani Russie président de bɛ kuma ani Russie président de bɛ communication na mɔgɔ minnu bolo ni Wagner ɲɛmɔgɔ sara nin ye Mali salen de ye walima nin ye Mali ko bannen de ye aw bɛ aw kunfɛ coopération bɛ Mali ni Russie de cɛ wa anw ka président ni Poutine de bɛ kuma anw ka président ni Wagner tɛ kuma anw ka président yɛrɛ tɛ Wagner dɔn o bɛ Poutine de dɔn o dalu yira la bɛɛ la hali o don Assimi ni Poutine de kumana hali o don Assimi ni Russie président de kumana ani Wagner ma deli ka kuma i y'a faamuya la wa hali ni Wagner bɛɛ sara o t'a to ni Russie bɛ bɔ anw ka jamana kɔnɔ walima Russie bɛna lakanako dabila anw ka jamana kɔnɔ parce que o nisɔndiya kun filɛ nin ye olu bolo dɔrɔn ni Wagner ɲɛmɔgɔ sara dɔrɔn Wagner bɛɛ bɛ taa ka bɔ Mali kɔnɔ juguw bɛna Mali minɛ juguw bɛna Mali faga i y'a faamuya cɛ u bɛ ka nisɔndiya ni o de ye quoi mais k'a fɔ aw ye ala ka hinɛ aw la k'aw dayɔrɔ sumaya a y'an kɔ kiti min na ala k'a nɔgɔya coopération bɛ Mali ni Poutine de cɛ Russie l'état de cɛ coopération tɛ Mali ni Wagner cɛ i y'a faamuya b'a la Assimi ma deli ka Wagner ɲɛmɔgɔ wele téléphone n'a bada a tɛ Wagner ɲɛmɔgɔ yɛrɛ dɔn a bɛ Poutine de dɔn ani Poutine de bɛ ka kuma coopération b'a ni Poutine de cɛ i y'a faamuya b'a la ka taa Mali dɛmɛ i y'a faamuya b'a la a ɲinina Poutine de fɛ anw bɛ Poutine de dɔn anw tɛ Wagner ɲɛmɔgɔ dɔn n'a bɛ ka nisɔndiya ni Wagner ɲɛmɔgɔ ka saya ye i y'a faamuya la fu bɛ aw bolo n'aw bolo ko Wagner ɲɛmɔgɔ n'a sara nin ye maliyɛn bɛɛ salen ye fu b'aw bolo
e cɛ mɔgɔ dɔw ka jugu dɛ depuis cɛ sara an y'a fɔ dɛ nin ko in tɛna laban dɛ a ye Wagner wele ka taa Mali la dɛ wa nin ye Mali ko bannen ye dɛ u ka ɲɛmɔgɔ min salen filɛ nin ye dɛ u bɛna fitinɛ kolokolo Mali kɔnɔ foyi tɛ aw kunkolo kɔnɔ ni fali bo tɛ foyi tɛ Mali sɔrɔ foyi tɛ irisi sɔrɔ wa nin bɛ komi wulu de sara min ye Prigozhin ye ale sali irisi kɔnɔ a bɛ komi wulu de sara a tɛ foyi bɔ irisi ka ko la hali Ukraine guerre min filɛ nin ye ɲɛ bɛ sɔrɔ a la sisan i y'a faamuya la baara bɛɛ bɛ avancer sa foyi tɛ yen k'a fɔ an kanubaw ye jugu minnu bɛ bo fɔra la aw ka n'u lamɛn foyi tɛ ni fasoden juguw tɛ i y'a faamuya mɔgɔ bɛ se ka nisɔndiya n'i ka jamana jɛni ne ye cogo jumɛn mɔgɔ bɛ se ka i y'a faamuya bala ka hakilina jugu k'o kanu i ka jamana ye cogo jumɛn ne ye nin ye Mali dɔrɔn de kɔnɔ an bɛ se k'a fɔ ɲɔgɔn kɔ ça c'est normal i y'a faamuya bala hali ala kira min ka fisa ni adamaden bɛɛ ye bɛɛ ma kɛ o fɛ an bɛ se k'a fɔ ɲɔgɔn kɔ mais e ka jamana i fa bɛ yɔrɔ min na i ba bɛ yɔrɔ min na e bɛ ka ala deli de tasuma ka yen minɛ i b'a ye maliyɛn de la maliyɛn bɛɛ tɛ dɛ saga ninnu olu de ka laɲini ye bi Asimi ka sa terrorisiw ka Mali minɛ Wagner fɛn fɛn bɛ u bɛɛ ka sa irisi min taara Mali dɛmɛ o bɛɛ ka sa ka bɔ dugukolo sanfɛ nin ye maliden dɔw de ka laɲini ye mais ala tɛ aw sago kɛ fo ka diɲɛ dugukolo meleke parce que anw bɛ ko min na barika b'o ko la anw bɛ ko min na k'o ye tiɲɛ de anw bɛ ko min na ala bɛ barika don o ko la k'a fɔ aw ye min ye Prigozhin ka saya ye a tɛna foyi bɔ Mali lakana la a tɛna to ni terrorisiw bɛ Mali minɛ nin ye Mali jɔlen de ye ka ban pewu nin ye Mali avancelen de foyi tɛ Mali lasegin kɔfɛ Prigozhin ka saya bɛ komi i y'a faamuya bala maliyɛnw bolo komi fufalaki de sara an tɛ Prigozhin dɔn an bɛ Poutine de dɔn kuma t'an ni Prigozhin cɛ kuma bɛ an ni comment ça s'appelle Poutine de ni ɲɔgɔn cɛ anw ni Poutine de bɛ ɲɔgɔn wele téléphone na min ye Prigozhin ye an t'a dɔn bi an t'a dɔn sini k'o fɔ fasoden jugu ye n'o bɛ ka nisɔndiya ni o de ye fufalaki bɛ aw bolo wa Mali lakana a bɛ sabati Mali bɛ jɔ i y'a faamuya o la hali ni irisi bɔra Mali kɔnɔ bi an ka sɔrɔsiw bɛ se k'an ka lakana kɛ bilahi n ye kali ala la ala min ka bon n ka kalili ma hali ni sanke dunan sɔrɔsi bɛɛ taara ka bɔ Mali dugukolo de sanfɛ dunan sɔrɔsi bɛɛ ka taa ka bɔ Mali dugukolo sanfɛ bilahi an bɛ don min na komi bi minɛn min b'an bolo sɔrɔsi minnu b'an bolo bi an yɛrɛ bɛ se k'an ka lakana sabati foyi tɛ se k'an lasegin kɔfɛ tuguni nin ye Mali jɔlen de nin ye Mali kɛlɛ bannen de c'est que Mali armée monte en puissance a ka bon hakili ma hali ni irisiw y'u ka minɛn cɛ bi ka bɔ Mali kɔnɔ i y'a faamuya bala an bɛ se k'an faso jɔ k'a fɔ an jugulamɔgɔ ye fasoden jugu ala jugu kafiriw i y'a faamuya bala olu de bɛ ka nisɔndiya Mali bɛ se ka ci cogo min na olu de bɛ ka ŋaniya jugu denya ta walasa maliyɛnw bɛ se ka sa cogo min na mais ala tɛ aw sago kɛ ala tɛ barika don aw fɛ ko la mɔgɔ fɛn fɛn bɛ nin fanga in contrôle la e k'a bɛɛ jateminɛ nafa b'a jumɛn na barika b'a jumɛn na a jumɛn bɛ se ka ko dilan a jumɛn dalakan bɛ minɛ san 3 Asimi bɛ fanga la aw kumakan sera ka bɔ yen san 3 an bɛ nin kɛlɛ in na ye wa an ka sira cɛ o cɛ mana t'i jɔ a ɲɛ an b'a bo tigɛ barika tɛ aw la hali aw ka taa sɛnɛ kɛ hali aw ka ko wɛrɛ ɲɛɲini nafa tɛ juguya la a k'a fɔ aw ye Prigozhin ka saya a tɛ foyi bɔ Mali ka ko la a tɛ foyi bɔ irisi ka ko la hali an bɛ yɔrɔ min na komi bi irisiw bɛ Mali kɔnɔ bɛ ka terrorisiw faga an bɛ yɔrɔ min na komi bi irisiw bɛ Ukraine i y'a faamuya b'a la o bɛ ka Ukrainiens bunte c'est à dire que hali dɔw yɛrɛ ma bɔ Prigozhin ka saya kalama parce que Prigozhin ye min ta ka ɲɛsin irisi ma o tɛ marché irisi kɔnɔ Prigozhin ye min ta ka ɲɛsin a ka jamana ma k'ale bɛ taa u ka président bɔ palais la ko ka coup d'état kɛ u ka ɲɛmɔgɔ la depuis o don ne y'a fɔ ko cɛ si b'a tɛgɛ kɔnɔ ka yaala de ala ye si kalifa ma a t'a cogo dɔn depuis a y'o kojugu kɛ o y'a ka biɲɛ bɛɛ sɛsi so ɲɛnama fɛn fɛn tun b'a bolo k'a bɛɛ minɛ sanu fɛn fɛn dogolen tun b'a bolo Poutine ye nin bɛɛ minɛ depuis o don ne y'a fɔ ko cɛ tɛ kisi ka molobaliya ta ka ɲɛsin faso ma a tɛ marché irisi kɔnɔ a bɛ marché Afrique k'a fɔ an juguw ye ko Prigozhin ka saya a tɛna foyi kɛ maliyɛnw na a tɛna maliyɛnw bali k'u ka baara kɛ a tɛna an ka sɔrɔsiw bali k'u ka lakana kɛ a tɛna an bali ka terrorisiw faga k'u kun ci k'u da fara k'an faso jɔ Prigozhin ka saya tɛna an bali nin si la i y'a faamuya bala wulu bɛ kule sugu bɛ jɔ an ka baara bɛ ka avancer don o don an ka sɔrɔsiw b'u sen kan don o don wa jugu bɛ ka kɛlɛ don o don wa Afrique bɛ jɔ fana fura t'a la voilà n'aw bɛ ka nisɔndiya
Prigozhin ka saya ko sara dɔrɔn ni Afrique ko bannen olu bolo ko Prigozhin de tun bɛ ka anw dɛmɛ olu bolo ko an ka fɛn bɛɛ tun dulonnen bɛ Wagner la non an m'a faamuya an ni comment ça s'appelle Poutine de tɛgɛ bɛ ɲɔgɔn bolo l'état Russie an n'olu de bɛ ka baara kɛ ɲɔgɔn fɛ Russie l'état an ni olu de tɛgɛ bɛ ɲɔgɔn bolo an tɛ Wagner dɔn bi an tɛ Wagner dɔn sini wa an ni Poutine de bɛ ɲɔgɔn dɔn an ni Russie l'état de bɛ ɲɔgɔn dɔn coopération b'an ni Russie de cɛ an ni Poutine de bɛ kuma téléphone na an ni Poutine de bɛ ɲɔgɔn wele n'an mago bɛ min na an bɛ Poutine de wele ni Poutine mago bɛ min na a bɛ an ka président de wele c'est ça a tɔ ninnu o ye u yɛrɛ kunko ye voilà aw ka nisɔndiya fofalake don wa i y'a faamuya hakilina min k'ala ŋaniya jugudenya min bɛ aw la ka ɲɛsin Mali ma ala tɛna sɔn ala tɛna barika don aw ŋaniya la wulu bɛ kule sugu bɛ jɔ o tun ye o yɔrɔw ye fasoden jugu minnu bɛ panpan na komi tinɛni Wagner ɲɛmɔgɔ sara Mali bɛna ci parce que an ka armée tɛ se baara la Wagner de tun bɛ ka Mali lakana ni Wagner ɲɛmɔgɔ sara nin ye Mali salen ye nin ye Mali wulilen ye nin ye Mali tagalen ye nin ye Mali ta tiɲɛtɔla ye aw ma foyi faamu foyi t'aw kunkolo kɔnɔ ni fali bo tɛ bilahi hali an ka sɔrɔdasiw yɛrɛ t'a kalama ko Prigozhin sara o bɛ fɔlɔ na hali t'a kalama ko Prigozhin sara ala ka hinɛ aw la k'aw dayɔrɔ sumaya an bɛ tɛmɛ ka bɔ yen nɔ an bɛ na Mohamed Ali Bacili cɛkɔrɔba jugu ne y'a fɔ Bacili ye n ko a ka taa retraite la ni delila ka kɛ ministre ye Mali kɔnɔ i bɛ se ka passion dɔw toucher i bɛ se ka droit dɔw toucher mais k'a kɛ juguya fin ye ka ɲɛsin faso ma n ko i y'a faamuya bala hɛrɛ t'a kɔfɛ dɛ k'a kɛ juguya fin ye ka ɲɛsin jamana ma Bacili kɔlɔlɔ b'a kɔfɛ a dabila ne y'a f'u ye a mɛnna n'i ma place sɔrɔ ala de ma latigɛ n'i ma place sɔrɔ walahi ala de ko place tɛ sɔrɔ mɔgɔ nɔ tɛ ala de nɔ don ala mana jɔn da fɛn fɛn kama i bɛ kɛ o de mais e bolo ko e ye kɛlɛ min kɛ M5 kɔnɔ fo que e ka place de sɔrɔ diyagoya ni e ma place sɔrɔ e bɛ bɔ galonba tigɛ la ka da jamana la n ko a tɛ marché dɛ walahi ni ma nin sira in bila kaso la taga b'a kɔfɛ cɛkɔrɔbaya t'a la dɛ fɛn min y'i den lase kaso la i fana b'o sira de kan an ka Bacili lamɛn dɛ ko dugu dɔ bɛ comment ça s'appelle Moti i y'a faamuya ko don o don ko mɔgɔ 150 bɛ sa ye ka anw ka sɔrɔdasiw don politique la k'anw ka sɔrɔdasiw ka baara kɛ fu ye ka jamana lagosi ka jamana danbe bɔ a la don o don mɔgɔ 150 k'o de bɛ sa dugu dɔw la o b'a yira k'a fɔ ko hali Mali yɛrɛ tɛ yen quoi n'o kɛra o b'a yira k'a fɔ ko sɔrɔdasi tɛ Mali kɔnɔ tuguni président tɛ yen i y'a faamuya an ye minɛn minnu san a bɛɛ ye fufalaki de Bacili c'est à dire que Bacili ye kuma dɔ fɔ an ka ɲɛmɔgɔw ma ka kuma dɔ fɔ jamana ma Bacili kan ka minɛ de ka don kaso la a ye Mali bɛɛ nɛni ka Mali bɛɛ dɔgɔya ka Mali danbe bɔ a la Bacili cɛkɔrɔba Arasibati fa ko dugu dɔw bɛ yen nɔ ko don o don ko mɔgɔ 150 bɛ sa ye ka jamana danbe bɔ a la place nɔfɛ wari nɔfɛ mais fɛn bɛ yɛlɛ e la ɲin tɛ fɛn min da kɔnɔ bilahi an ka Bacili lamɛn dɛ cɛ ta baara kɛ ta baara kɛ mɔgɔ su ka k'a gɛlɛn n'o tɛ don bɛ taa sigi i ta kan. I b'a fɔ k'a ni ɲɛ kosɛbɛ. N'a bɛ fɔ ko mɔgɔ 150 bɛ sa yen bi. N'a bɛ fɔ ko mɔgɔ 150. A y'aw kɔlɔsi dɛ an b'a fɔ Ala kana kɛmɛ n'aw ma wuli a bi. Ko bi i bɛ se k'a fɔ. I bɛ se k'a fɔ. Mali cira a ma se ne ka dugu kɔnɔ a ma se n ka bulonda la n'o tɛ Mali cira dɛ. Dugu kɔnɔ a ma se ka bulonda la ko sinon ko Mali cira. Mali cira bi. Mali cira bi. Kuna sini. Ne ni dɔ kumana téléphone na. K'ale ni dɔ kumana téléphone na. A bɛ Tombouctou mara la. K'a bɛ Tombouctou mara la. A ko n ma Bacili i ye nin kuma mun fɔ ne a bɛ san 3 bɔ i hakili b'a la. K'a ko ale ma Bacili i ye nin kuma in fɔ ne a bɛ san 3 bɔ i hakili b'a kuma na wa. N ko naamu n y'i mɛn. K'ale ko naamu a ka kuma. A ko Bacili ne bɛ yɔrɔ min na bi. K'ale ko Bacili ma a bɛ yɔrɔ min na bi. A bɛ kalo 2 bɔ tile kɔnɔ a tɛ fɔ aw ka radio la. Ni mɔgɔ ma sa anw ka yɔrɔ la mɔgɔ 150 don. Tile 2 kɔnɔ ni mɔgɔ ma sa u ka yɔrɔ la fiyewu mɔgɔ 150 don. N'aw sigilen bɛ. N'an sigilen don. N'an b'a fɔ bamanankan na. N'an b'a fɔ bamanankan na. Ko n'i ye duga ye mɔgɔ su kan k'a gɛlɛn n'o tɛ don dɔ la a bɛ taa sigi i ta kan. I b'a fɔ k'a ni ɲɛ kosɛbɛ. N'a bɛ fɔ ko mɔgɔ 150 bɛ sa yen bi. N'a bɛ fɔ ko mɔgɔ 150. A y'aw kɔlɔsi dɛ an b'a fɔ Ala kana kɛmɛ n'aw ma wuli a kɛra kabanko ye. A y'a kunbɛn de n'o tɛ don kelen an fana bɛ 150 in da an cɛ la yan. Ko don kelen an bɛ 150 da an cɛ la an tɛ k'a fɔ Bacili ko sa.
tiɲɛ ka kunna ko ale ka kuma tiɲɛ ka kunna tiɲɛ ka kunna tiɲɛ ka kunna tiɲɛ ka kunna a y'aw hakili to aw yɛrɛ an ka hakili to an yɛrɛ la ni maaw tun ma da ni maaw tun ma da ala kira ka kuma la sallallahu salim ka limaniya ala ta ka kuma la sallallahu alaihi wasallam kisi ni nɛɛma b'a ye n'u tun ko e bɛ nin kuma mun fɔ i bɛ arijana de ɲini na dɛ ko n'u kungo ale bɛ ka kuma min fɔ k'a bɛ ka alijinɛ e bɛ arijana ɲini o tuma i kungo b'i bolo an tɛ tugu i kɔ mali la alijinɛ ɲini o kuma i kungo b'i bolo an tɛ tugu est ce que silamɛya tun bɛ kɛ wa qu'est-ce que silamɛya bɛ kɛ wa mais bi n'i ko i bɛ maliyɛnw ka tiɲɛ f'u ye ko politique mɔgɔ don aw kana taa nɔfɛ jɔn bɛna tiɲɛ fɔ aw ye tiɲɛ bɛna a yɛrɛ fɔ wa dɔ de b'a fɔ bon an bɛ ala jɔ yan an bɛ dugawu de kɛ ala ka hinɛ la k'i dayɔrɔ sumaya i y'an kɔ kiti min na ala ka nɔgɔya i bɛ sira min kan n ye n kali ala la ala min ka bon n ka kalili ma n'i m'a bila sake n'i m'a bila n'i ma taa kaso la i k'a fɔ ne ma ko t'u mɔri yan i bɛ sira min kan n'i m'a bila bilahi i bɛ taa kaso la n'i dun donna kaso la i bɛ sa ye e ni ala na kira tɛ cɛkɔrɔba jugu nkalontigɛla ala jugu nin bɛɛ kɛ kun ye pilasi de nɔfɛ pilasi ma sɔrɔ hɛni de bɛ yen a ɲɔgɔn nkalontigɛla tɛ politisiyɛnw na Bacili a ɲɔgɔn nkalontigɛla tɛ politisiyɛnw na dugu jumɛn de bɛ yen ni mɔgɔ 150 bɛ sa ye don o don a dugu tɛ yen n'i y'a wele bi k'a ka na ni pɛrɛfo ye pɛrɛfo tɛ sɔrɔ a den ye nin ɲɔgɔn de kɛ ko bube ma sa k'u y'a faga de Bacili filɛ nin ye ka taa i jɔ jama dɔ t'u la ko Tunbukutu walima dugu jumɛn ko don o don ko mɔgɔ 150 bɛ sa ye ko k'u hakili to o yɛrɛ la foyi tɛ ni juguya ni manamanakan ni nkalonfin tɛ foyi tɛ ni juguya ni manamanakan ni nkalonfin tɛ pilasi nɔfɛ a bɛ sɔn ko bɛɛ ma e masa kunu Mali tun b'aw bolo an ma ji sɔrɔ an ma kɛnɛya sɔrɔ an ma lakana sɔrɔ denmisɛnninw taara sa kɔgɔji kɔnɔ baara ma sɔrɔ foyi foyi bi Mali bɛ ka jɔ e bɛ t'i jɔ jama dɔw t'u la ko Mali bɛ ka ci bi ko Mali tɛ yen ko foyi tɛ ka ɲɛnabɔ k'an ka sɔrɔsiw ka baara bɛɛ kɛ fu ye an ka sɔrɔsiw b'u sen ka su ni tile ka terroriste ɲini k'u kun ci k'u dafara jɔn de bɛ se k'a fɔ bi bi in na ko an ka sɔrɔsiw tɛ baara la jɔn de bɛ se k'a fɔ bi bi in na ko lakana tɛ ka sabati mais Bacili y'o bɛɛ kɛ fufalaki ye ko don o don mɔgɔ 150 bɛ sa an ka duguw la ala ma ye kira ma ye don o don mɔgɔ 150 calculé e ka calculé a bɛ bɛn joli ma a bɛ bɛn mɔgɔ joli ma n'u o bɛɛ bɛ ka sa Mali kɔnɔ o b'a yira k'a fɔ c'est même pas la peine quoi to kun yɛrɛ t'an na Mali kɔnɔ a bɛ bɛn mɔgɔ 3 de ma kalo la Bacili ye min fɔ don o don mɔgɔ 150 e ka jate est ce que mɔgɔ bɛ Mali la tuguni wa sɔrɔdasi bɛ yen tuguni wa lakana bɛ yen tuguni wa Asimi ninnu bɛ mun de la ye ka taa kuma sidɔnbali fɔ réseau sanfɛ ni wuli kɛra a nɔfɛ sa i b'u ye kasi la u tɛ fɛ an ka kuma de mɔgɔ bɛ se ka kuma ni danbe ye mɔgɔ bɛ se ka kuma ni tiɲɛ ye mɔgɔ bɛ se ka kuma ni hakili ye mais ka taa kuma ni hɛni ye Bacili n'i m'a dabila kaso b'a kɔfɛ dɛ wa n'i minɛna kaso kuntala ka jan dɛ bilahi nin kuma in komi i ye cɛkɔrɔba de ye quoi sinon ne tun bɛ nin vidéo in ci président yɛrɛ de ma Asimi bilahi n tɛ fɛ komi hinɛ bɛ n na quoi bilahi ni ne tun bɛ fɛ e ka minɛ ne bɛ nin ci président yɛrɛ ma a bɛ t'i minɛ bilahi n bɛ nin ci Asimi yɛrɛ ma a se bɛ ɲɛ bi ka nin vidéo yira Asimi na o bɛ t'i minɛ k'i don kaso la a ye sabali aw de ye Mali in ci aw de ye Mali in danbe bɔ a la waati min na an fa n'an baw bɛ ka sa Bacili o don aw ma kɛlɛ kɛ walasa Mali bɛ se ka segin a danbe kɔnɔ e Bacili ka bilan e bɛ se ka ɲɛfɔ aw ye wa ministre de comment ça s'appelle ministre de justice Bacili kɛra o ye ministre de justice a ma zonsi minɛ ka don kaso la a tɛ yen ministre de justice a ma zonsi minɛ ka don kaso la ministre de domaine ka taa fantan ka du bɛɛ ci o ɲama n'o hakɛ o bɛ taa ni lahara o ɲama de bɛ ka wuli nɔfɛ i ma ye i tɛ se k'i da minɛ fɛrɛn t'i da la fɛrɛn t'i da la foyi tɛ ni hakɛ tɛ ni ne tun bɛ place la walayi n tun bɛ ala minɛ ka limaniya ka n da bɔ a bɛɛ la k'an sigi n ka du kɔnɔ ni ye malo kini najima sɔrɔ don min na n b'o dun ni ye malo sana sɔrɔ don min na n b'o dun parce que mɔgɔ kelen tile tɛ diɲɛ laban a y'aw tile kɛ foyi ma sɔrɔ a y'an to yan k'an ka jamana jɔ Bacili i filɛ ka kuma min bɔ i da kɔnɔ nkalonfin ni welela bi ko mɔgɔ 150 tun bɛ ka sa dugu jumɛn na k'i ka nana pɛrɛfo ye pɛrɛfo tɛ yen ne de filɛ ne k'a fɔ aw ye ni Bacili welela bi ko a tiri jɔ yɔrɔ min na k'a fɔ don o don ko mɔgɔ 150 bɛ sa k'a ka nana pɛrɛfo ye pɛrɛfo tɛ yen juguya ma ɲi dɛ juguya ma ɲi juguya kɔ ye ta tiɲɛ de bilayi juguya kɔ ye malo de cɛkɔrɔba i sen bɔ Mali ko in na nafa t'i la tuguni hali yɛrɛ ka commune kɔnɔ zoro à la base mɔgɔ si ma voté ye mɔgɔ si t'i fɛ
parce que i da bɛ mugu bɔ i da bɛ ɲɛɲɛ bɔ mɔgɔ si t'a ka ko ɲɛnama sara e la tuguni parce que nafigiya o ɲɔɲalen bi yan i bɛ nkalon tigɛ ka tɛmɛ fɛn bɛɛ kan e Bacili kumakanw bɛ ne bolo yan bilahi sini si tɛ kelen ye bi i b'a fɔ k'a finnen don sini i b'a fɔ k'a jɛlen don cɛkɔrɔba mana kɛ nkalontigɛla ye danbe tɛ e la bɛɛ de bɛ ɲugun i la bɛɛ b'i bila kɛrɛfɛ i ɲɛ t'i laban cogo la i kɛra komi gɔn kelen na bila hali i den minɛ n'a yan dɛmɛbaga ma sɔrɔ i den na e yɛrɛ de y'i ka samara dun k'i b'i den dɛmɛ ka bɔ kaso la hali bɛɛ o ko bɛ cogo di barika tɛ aw la aw tɛ se ka ko dilan tuguni a y'an to an k'an ka jamana jɔ ka n'an ka sɔrɔdasiw lagosi ka n'an ka baara k'an bolo f'u ye an bɛ cɛsiri min na ka n'a bɛɛ lagosi i y'a faamuya Asimi m'a fɔ ko lakana bɛ ban tile kelen a m'a fɔ k'a bɛ ban san kelen a m'a fɔ k'a bɛ ban san fila mais caman kɔni bɔra tɔɔrɔ la i y'a faamuya bala ni bana donna farikolo la i y'a faamuya bala ka kɔgɔ farikolo la ka san 10 ni kɔ kɛ farikolo la i b'o furakɛ dɔɔni dɔɔni de a tɛ furakɛ tile kelen bana tɛ se ka ta ka bɔ farikolo la tile kelen ni bana mɛnna farikolo la Mali tun cira Mali tun tɛ Mali danbe tun bɔra la jɔn fɛ aw nɔfɛ aw bi anw bɛ ka jamana lasegin danbe kɔnɔ a bɛ na jamana cira foyi ma kɛ dugu dɔw bɛ yen nɔ don o don mɔgɔ 150 bɛ sa dugu jumɛn bɛ ni mɔgɔ 150 bɛ sa ye nkalonfin an bɛ tɛmɛ ka bɔ yen mais danga min b'i kɔ a bɛ ku i la bilahi n ye n kali ala la ala min ka bon n ka kali ma n'i ma dɔ bɔ juguya la malo ni ta tiɲɛ b'a kɔfɛ bilahi n'i ma dɔ bɔ juguya la bilahi i bɛ t'i si tɔni kɛ kaso la ni nin fanga y'i minɛ maa si tɛ se ka t'i bɔ bolo la i den filɛ nin an ma ɲinɛ a kɔ petu doso o wulu doso o jeniya doso o nanbaratɔ doso o n bɛ bɔ ni i den filɛ nin jɔn de hakili b'a la bi hali mɔgɔ minnu b'a ka tɔn kɔ olu bɛɛ ɲinɛna kɔ bi i den ye nin fanga in ma ɲi dɛ nin fanga in ma ɲi i tɛ bube ɲininka bube somɔgɔw ɲininka bilahi Bacili sigi yɛrɛ ma dɛ i ko Sogɛli tun bɛna i faga yan tiɲɛ ma ye o la ko Sogɛli ye marifa ta k'a bɛna taa i faga o kɛra nkalonfin ye i ko i y'a faamuya wala yanni IBK ka fanga ka bin mɔgɔw taara aw ɲininka k'a bɛ ka IBK gɛn ko ni IBK bɔra yen ko coup d'état de ko coup d'état tɛ ça c'est pas une coup ko coup d'état tɛ o kɔfɛ IBK binna i ma place sɔrɔ i nana tuguni ko coup d'état don cɛkɔrɔba i ni Diko mɔgɔ fila sigilen tun bɛ Diko ka salon kɔnɔ kuma min tɛmɛna aw ni ɲɔgɔn cɛ i taara fɔ arajo la Bacili c'est vrai que e sugu dɔɔnin de Mali kɔnɔ quoi wallahi e ka c'est pas la peine quoi cɛ sabali dɛ wallahi sabali mɔgɔninfin i bɛ baara fɛn fɛn na sabali fara a kan i ka baara kɛ tiɲɛ fana kan nafa b'o de la ni ma nin juguya in dabila i bɛ minɛ k'i bila kaso la an bɛ tɛmɛ ka bɔ yen nɔ an bɛ na Buba Fane yɛrɛ fa ko wolokun tɛ Buba Fane la ko nafa tɛ Buba Fane la k'olu ma Buba Fane tɔnɔ dun k'olu ma nafa foyi sɔrɔ Buba Fane la ko depuis a wolola k'olu t'a dɔn ko den yɛrɛ wolola k'u t'a dɔn ko den yɛrɛ b'u bolo ne m'a fɔ de a fa de y'a fɔ nin bɛ se ka jamana jumɛn de jɔ o de la ni ne y'a da ye Mali ko la a hinɛ de bɛ ne la ni ne y'a da ye Mali ko la ne bɛ yɛlɛ a la de mɔgɔ min yɛrɛ fa ko hali n'a kun sara k'o da ka di olu la ka tɛmɛ a balolen kan Buba Fane wolo fɔ an ka lamɛn dɛ Buba n'o de fɔ bilahi bi faga de k'i sudo réseau i b'a bila ni anw ye nɔrɔ ju la de nɔrɔ ju la bilahi n'i ye nɔrɔ i ju la i b'i ku firifiri ka dɛsɛ n tɛ buru an k'i fa lamɛn i fa yɛrɛ bɛ na kuma min fɔ i ma an ka lamɛn Sambu Fane a ye Sambu Fane lamɛn bon ne ye Buba Fane fa de an tɛ politiki la bi an tɛ politiki la sini politiki ma fɛn k'an ye an tɛ politiki an tɛ régime si kɔ an tɛ parti si kɔ maliyɛnw bɛ nɔ n tɛ Ademana n tɛ EPM na n tɛ IRD la n tɛ foyi la ni Buba b'a ka ko la Buba Fane kelen don anw ka famille t'a la an ye fantan de ye an b'a yɛrɛ ɲini an ye silamɛ de ye an t'an da don politiki ko kuma la donc ani Buba b'a ka kow la a b'a kan kuma la fɛ a man ka kuma la mɛn n'a bolo ma dalen bɛ mun kan ou bien ni mun kelen b'a ye a ko yira anw na ni dugukolo kelen de b'a bolo ou bien ni so a yɛrɛ tɔgɔ la so jɔli bɛ a ko yira anw na donc anw tɛ politiki la bi an tɛ politiki la sini n bolo filɛ n bɛ min sigilen filɛ politicien si tɛ yen mun dila ka ko ye nin kɛ Sambu Fane ma LPM kɛ ma Adema kɛ ma Musa Tarawele ka parti tɔgɔ di IDPM kɛ n bɛ n ka baara de la n ye n ka baara kɛ fantanya kɔnɔ ka pɔn tigɛ sen na san 14 tubabuw ka ɲinɛ na k'an dɛmɛ n ka fɛn kɛ donc je suis société civile donc n tɛ régime si kɔ n bɛ n ka baara de la
ani bua fona ka ko ke o buba fa nkwara bua fe ka kenye ala ta ka so bomba la matafu parce que nya fa ka dabo petila aka barake akpa boko ka ta bomako fa kofe wenyi nte tamanye do madelika tama madelika politique mo site mali ko mba ka ko ne sabo fane politique nyinga baraka to mali on bado o dem so na o kana do nimuna ko bado nyi mbe kele société civile fanta ga duko me nye kele ko de la parce que nyere ko ka duko lo bola nte parti la nte politique la nte marché nyini o de me ka fo bon ka wi ankwara buba fe na malame e buwa kele kungwe buwa bate politique la apate puta sitala na o buwa fani ka banini on be ka ne buwa de no fe buwa maka on sawe na ka sa ti da do politique la o de ko ka bu buwa re fa ko buwa maka olu saboye masa imani ya ne ya fu yin kika jika bo rezo sape wa mwoshi fama ni nke nete mwoshi sumuro maboki den la go se rezo san fait ani ete a folola edela I wolo fa ko ki make olu saboye ni tunkera olu saboye itumbe kodla wa itunti da do politique la wa hali bia fa be ka tarama sende la ka ta baraka la buba fane ibo wolo ya fa me ba wolo ko jugu den de sigile rezo san fait ko ale wa million kemela do mali keshi ko ko president ale fo ale ni mɔgɔ baw bɛ ɲɔgɔn dɔn I fa bɛ ka bɔ a sen na Bamako I y'a faamuya wala Bagadaji don o don ka taa fo Badalabugu a sen na ka pɔnkɔrɔ tigɛ don o don ka taa baara kɛ Buba Wolofa de y'a fɔ dɛ ne ma fɔ dɛ nin den lankolon bɛ don mun de la n'a bɛ ɲɛ a bolo nin den lankolon bɛ mun de daminɛ n'a bɛ nafa sɔrɔ a la foyi a tugura balontannaw kɔ yan ɲɔgɔn gɛribu den tɛ yen ka tugu perezanw kɔ yan a filɛ nin gɛribu denya la hali Mali kɔnɔ a sen tɛ se ka don yen Buba Sumaworo fɛn bɛ yɛlɛ e la ɲin tɛ fɛn min d'a kɔnɔ I fa yɛrɛ kuma ban pewu a ɲɔgɔn ma deli ka kɛ réseau sanfɛ fɔlɔ I fa ka bɔ ka n'i sigi ko e ma kɛ olu sago ye ko o ma nafa foyi sɔrɔ e wololi la ko e wolo ni bi cɛ I y'a faamuya wala k'olu bɛ luwanse de la ayiwa k'ale bɛ tagama sen de la ka taa baarakɛyɔrɔ la Buba Sumaworo ka tugu perezanw kɔ yan a ma fa ɲaji cɛ ka tugu balontannaw kɔ yan a ma fa ɲaji cɛ ka tugu waritigiw kɔ yan foyi e ɲɔgɔn danga dɛma wolo planète sanfɛ wa danga min bɛ ko a bɛ ko I la dɛ e ma ye ala n'i ka dangadenya bolo o y'i gɛn ka bɔ Mali la ala n'i ka dangadenya bolo I filɛ nin Faransi I bɛ si dɔ de ka li dugu ma sɔgɔma n'olu bɛ taa baarakɛyɔrɔ la fo bɛ pan I kun na I y'a faamuya ni samedi ni dimanche sera o b'i bila k'i ka sɛ tobi ka d'u ma labanko juguya hadamaden n'i bɛ baara fɛn fɛn k'a kɛ tiɲɛ kan ne y'a fɔ n ko depuis I bɛ buwa kɔ I y'a faamuya b'a la an ye buwa gɛn ka bɔ yen buwa gɛnna ka bɔ pouvoir la o kɔfɛ buwa sara ni e kunkolo tun bɛ baara kɛ I tun bɛ kɛ komi Petit Gimba ninnu k'a kɛ komi Kilaba ninnu k'a kɛ komi Sidiki Jabate ninnu ka aw da bɔ a bɛɛ la I ma Sidiki Jabate ninnu ye ani Petit Gimba ninnu o tɛ nin fanga in fɛ o tɛ ka nin fanga in dɛmɛ mais u ma kunnen don I y'a faamuya b'a la mais e ye dangaden a la kali de danga min b'i kɔ a bɛ ku I la Buba Sumaworo ɲamaden I yɛrɛ fa bɔra k'i ka ɲamadenya fɔ I yɛrɛ fa bɔra k'i ka dangadenya fɔ I yɛrɛ fa bɔra ko kuma n'i fɛ mɔgɔ fa bɛ kuma I fɛ fɛn min na n'i banna o ma tɔgɔ jumɛn b'i la I fa ko kuma n'i fɛ k'i k'i da bɔ nin ko la ko dɛsɛra I la tɔgɔ jumɛn bɛ la ni dangaden tɛ I fa k'olu kuma n'i fɛ ko kaɲɛ n'i la ko ye kuma sugu bɛɛ fɔ I ka nin ko in dabila ko ma se o b'a yira k'a fɔ e ye dangaden kuntigi de ni mɔgɔ fa ko I ka fɛn min to I kan k'o de to yen ni mɔgɔ fa kuma n'i fɛ I kan k'i fa lamɛn n'i tɛ k'i fa lamɛn tɔgɔ foyi tɛ la ni dangaden tɛ Buba Sumaworo ala ka hinɛ I la k'i dayɔrɔ sumaya I y'an kɔ kiti min na ala ka nɔgɔya don o don an bɛ video laban ni e ye komi an ye Arasibaci faga cogo min na k'a su don an bɛ fana kɛ jugu sago ye wa ni maliyɛn denw ɲɛ dara e kan Faransi yan I ba ka wolo bɛ kɛ fu ye bɛɛ diminen b'i kɔrɔ bi ni cɛ o cɛ y'i sɔrɔ o b'i kun ci k'i dafara ka tila ka taa kaso kɛ I ma ye I tɛ se ka bɔ Faransi kɔnɔ yan Faransi tɛ se k'a ye bilahi ni maliyɛn denw y'i sɔrɔ dɔw pɛrɛnnen don hali k'u si kɛ kaso la n'o y'i ye dɔw pɛrɛnnen don hali n'u b'u ka diɲɛnatigɛ tɔnin kɛ kaso de la n'o y'i ye bila u b'o sen fili kɔnɔ ka sɔrɔ ka taa kaso la k'a firi ala jugu bɔnɛma wolo Asimi ma baara kɛ dɛ Asimi dɛsɛra dɛ gɔrɔbɔnɛ monte en puissance dɛ e tun bɛ buwa kɔ ni buwa tun y'a kɛ ka ɲa Asimi tun bɛ na Asimi tun tɛ na dɛ n'anw ka nafolo tun ma suɲɛ buwa tile la an bɛ buwa gɛn wa an tɛ buwa gɛn dɛ ni fagali tun ma kɛ buwa tile la est ce que buwa bɛ bɔ yen buwa tɛ bɔ yen ayiwa Ogo Sago jenina e Buba ma kɛlɛ kɛ fantanw ye I ma video kɛ ka fantanw dɛmɛ
munduru cira e buba ma video kɛ faso nafolo burujara karimu keta fɛ k'an ka nafolo bɛɛ suɲɛ e ma kɛlɛ kɛ ka taa assemblée sigi galon kan e buba fane tun bɛ IBK na nɔfɛ mɔgɔw kɔ k'i ka jutɔni minɛ ka bila i kun Mali tun bɛ ka jeni o don e ma bɔ ka fantanw dɛmɛ e ma bɔ ka Maliko kɛ ni e nan'i sigi i y'a faamuya bala i juguna mugu fila kan bi ko bɛ Mali de fɛ galonfin i tɛ Mali fɛ i b'i ka jutɔn de nɔfɛ i tɛ Mali fɛ i y'a faamuya bala i bɛ taa ɲini de la ne nan'i sigi bi ko i bɛ Mali fɛ o tuma an bɛ ji min na n'u ye walima an bɛ ka tagama kunkolo de sanfɛ ne tun bɛ Mali fɛ tun bɛ Mali dɛmɛ depuis kunu ni tun bɛ Mali fɛ tun tɛ tugu président kolon kɔ ni tun bɛ Mali fɛ ka waati min na fantanw bɛ ka sa u ka nafolo bɛ ka suɲɛ san 2 kalan tɛ yen i y'a faamuya dɔgɔtɔrɔso o kɛra sudonyɔrɔ ye e Buba Fane tun bɛ fantanw dɛmɛ o don mais i ma fantanw dɛmɛ o don dɛ parce que ni président tun bɛ ɲɔgɔn fɛ aw tun bɛ ka vaser a video bɛ n ko sini n bɛ na n'aw fana ye quoi a video bɛ n ko aw ni Sidiki Jabate ni fɛn ninnu a bɛ bɔ a nɔfɛ avion na a video bɛ n ko n bɛ tila k'a bila ni téléphone kɔnɔ sini n b'o yira mɔgɔw la dangaden Sambu Fane an ka foli bɛ yen ni Sambu Fane tun ma bɔ ni an tun t'i dɔn i fa yɛrɛ ko wolo kun t'i la ko nafa ma ye i wololi la ko hali olu tun ka to densɔrɔbaliya la ko o tun ka fisa ko e bila duguya dugukolo sanfɛ k'o t'i ka waritigiya dɔn o t'i ka sotigiya dɔn o t'i nafa dɔn o ma tɔnɔ foyi dun i la ko hali i minɛna ka taa kaso la k'ale ma t'i fo ko parce que i ye dangaden de i wolofa de bɛ ka nin fɔ Buba Sumaworo ɲamaden hakɛto bɛ kuma kɔnɔ wasala